Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kaw fo ka waleɲuman dɔn ka sanga ni Sherifa TV kanu ye aw fɛ an m'a ye diɲɛ fan fɛ maa dama sɔgɔma dumuni jɛmukan kanubaw a tɛ fɔ an minnu kɔ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila alamisa kaw fo ka waleɲuman dɔn aw ka danaya ko tigɛba ta la ka da anw ka sanga ni waati bɛɛ Lala Kuyate Samaira ko foroba kun ni ma ɲa o dili ko o di fɛn ɲuman o de ye foroba lamu ye o ye tiɲɛ e ni sɔgɔma foroba kuma o b'a fɔ foroba yɛrɛ la yɛrɛ sira baasi t'u la yɔrɔ la mɔgɔw baasi t'u la a kun kɛra tile fila ye a kun kɛ mun ye aw ɲuman nana wallahi kana ɲuman sɔrɔ o diyara an ye nka n bɛ min fɔ ye ale ala kana maa bila ka taa tabako to nin waati in na sira in ne yɛrɛ min ye ɲininka n ko sira mɔgɔ bɛ min ala kana kɔmugu ani sen funulen o da mɔ o de ye sira mɔgɔ ye wallahi donc sira eta a ma fali la ilaha bi de ka jugu ayiwa Samaira an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana bɔ n'o tɛ a ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ ka taa Kɛɲɛba ka bɔ Kɛɲɛba ka taa Tabakoto i b'a dɔn k'ala ye kami ɲɛgɛn a bɛ bɛn 438 kilomètres ɲɔgɔn de ma n bɛ 438 mais Lala Kuyate i bɛ bɔ yan 6 heures du matin i bɛ se 21 heures o ye ni ala farala ye kan ye no tiɲɛ na o ye gɛlɛya dan ye an yɛrɛ y'a kɛ kunun fana to an bɔra yen 5 heures du matin an sera yan 20 heures Samaira ni gɛlɛya tɛ fila ye o ye gɛlɛya kelen sira kan an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana sɔn ka foli di kanubagaw ma Mali kɔnɔna fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn sigilen don Jabaranin kɔrɔ ni sanga in kɔrɔla la an b'a fɔ k'u bisimila Sherifa TV sanfɛ u ka jɛmukan mandi de don sɔgɔma don don jɛmukan in dabɔkun de ye ka se ka olu kunnafoniya ka nisɔndiya fana d'u ma kunnafoni kɛrɛfɛ k'u bisimila Lala Kuyate i yɛrɛ kɔni baasi t'e la baasi ba tɛ na kunu e ni kanuɲɔgɔn a ye a bila fila ni de bɛ a ye ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔmana yan seko ni dama yɛrɛ ɲininkaliw cayara ko ko Sherifa kɛ ma ye nin ye tiɲɛ ye ko nin ye denmugaya ye gɔyɔ la o don ko a fɔ ye kuma kɔɲɔ bali ka tunu ka bali ka bɔ a banna o de ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ o fana ye samaci don da nka a bɛɛ kɔni kɛra foli ye Samaira hali woro ɲuman da foli kan ka na Lala Kuyate maa ka fɛn wɛrɛ ka maaya kɛ kosɛbɛ ayiwa nin b'a to sa an ka tezara kun fɔlɔ barika da kan olu y'an dɛmɛba jɛkulu ye jɛmukan kɔnɔna an bɛ taga an ka technicien fan fɛ n'o ye Adama Kulubali Nostradamus l'homme aux dents magiques contre le stress l'angoisse et la nuit l'enfant prodige de qui o don ka fara Jabateba officiel kan Abu Jabate lui c'est le représentant permanent et exclusif de Dieu là à sa main yaro an bɛ tugu ni fan fɛ tezara kun fɔlɔ an b'o min sɔrɔ ka segin ka na e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di te jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala tezara biye bana kan ne sanu ko tɛ ayiwa Samaira Sanogo numu tɛ b'a la i bɛ to ka dɔ fɔ ne cɛ ma don o don a y'a yir'i la ko n'ale ko min jɛmukan in kɔnɔna na k'o de don n'a ma diya ale ye i kumakan tɛ bɔ wa n'a diyara ye fana a bɛ bali la yan foyi tɛ bɔ a la e cɛ bɛ minɛ e cɛ minɛ na yarɔ ayiwa Samaira n'an bɔra tezara la nin bɛɛ ye tezara jagojugu de ye e ye min wa o de y'an bila nin ka taa tezara jagojugu de ye balina kan na an ka clip du jour fɔlɔ Zigiri Alima ko a bɛ ka mun fɔ o la a bɛ ka fɔ de ko la ilaha illallah
kalmatu shahada wala ka ngap malaban ka awo antara zikiri alma ale ka kalmatu shahada fasa amu nyamara ka soro ka sigi o joro ka boko sebe nala kuyati anga keti anga fini mo songoro kasekana kosebe Segesi babi Samaira ni chen kosebe ni ala masa ni dali masa minge o de chen wo de kain fana ala te ko juguke ab ko gela on de konke o chen mon ko masala te ko juguke ayi de ana da do tuginye ba so da yore yele ni mi abi fe ka bo min fe nawo dali masa te do mbla maga itise min goro adola na griala atalimina nyuma o de limani ayi ala kalimana di amina ya ko yati ambala jenema fana to jemuka ngatemena yi sananga do kutungo kono bala ko yete kuno funu bala abilama asibe ko bombe yado kunu ngere fasa filala ya ke ko beni we yense ba ko firu bi bala da ya amake ba shemi na desera ko di ay ko ni ba do kunu goni yado abada do tinna ko yado abada o ba to nay na funu bala da ya Samaira ami isorta na isorta ni metalike kele bulu kura min blale no senga bali jamana konna na no bataillon d'intervention rapide ko ali koni kembe fenye bi ni me se ka foko tari do mali kele kula lala kuyati a chorno wana ode biri ko ma ko bataillon d'intervention rapide angata esoro kono ni metalike jamana ka fasirira lala kuyati o mana ko sibe ni kele bulu kura inka ko lala kuyati ma bisi ga fona kadiye afoko aname anatumana ba ujabi do era ko ete min kera kanye shinjara wala kulumo kasangano oka lamalama ye kuma okuma meke faso malikono dala ko ete ya foto mena bato na reversion rapide biri tewa akoni kela bo kura la ko ete ma bisi ga fo ninte dala fo le demaye wala la ko ete ninte papela kuma ide akoni ngoni ye nyenye dala ko ete akonye dimi do kono dimite akoni ye atara la ko ete ni metalike jamana njugula akoni abetalike dine famcho jugu maula ami jira wala kulu wala ko yate kunke me ko ka kala bolo to ya ne ka yelama akula la ko yate odeye ka balaka na goshili ke tela ne ka balaka tunu te ko ko fanta ani banta la ko yate adola obe balaka pe ka bo ya do afo anga wul masir tabaw o ka modulu o duma do ramina la ko yate obe goshili ke ne ka balaka do o wora mununa akoni ye atala la ko yate ode kira sababu jamana nyamau akasana ni o ka akli nyuma yayi la ko yate o koni labana ka jabi kerenger ne soro o jabi kerengene ndala ko yete ode kera yaf mabala kera bulu kuranye ko ma ko bata na intervention rapide ni o single singa akulala ko yete kera bulu do nakadi afo digise do akulala ko yete ala ni utila ko jugufe wala ko yete nakadi afo tasma kamedo ala ni o faran ko jugufe wala ko yete nakadi ba ko negedo ala ni o ko gele afe wala ko yete bata na intervention rapide biri ako chedo lewa ako kele kemino wa akulala ko yete ko fantane balate wala bi malikono ka fo la ko yete ko jira wala kulu be ni biri chedo no otese ka be akolela ko yate makume do ko ngelenge kata yoro menina la ko yate bibiri chedo obedo kelengonon la ko yate akoni atakalage asigi senga ani biche akada sababu kasika chama bo yef mabala siraba ka obutuwa yef mabala malama loke bo betele kijala lokula ka chama bo olula la ko yate akada sababu kasika ma dunu chama uludo do ka dura ay faso malikono la ko yate kafara oka ni ata kalage akada sababu jala kulu okumbe na yef mabala la gochile mini ngene ka balika bo ni ka balika tumela ko yate chama bora ula ako wo osi kuma amama ko ako kalona na drono la ko yate metalge kala bulena ako ni yef bata na intervention rapide biri ako asigla senga ko na ni dabana ako la ko yate nga odoli biche ako la ko yate okoni oyuminke kaba ako la ko yate nimisi wasabu oteflaye ako osorola ako mingere ye ala kibara mai ako la ko yate chede munungu ne mbala kata ako obi senzendi ako baw la ko yate no senzena ako kalambo de beke oku munu beke sobo no ko la ko la ko yate barami no okanga ke jango onye donga siga sura ula la ko yate kele dontugo ane abotugo jugo mine tugo ne ka fa ne ka shitunu wuro ni kele
o cogoya o bɛ don o la Lala kuyate o ko dɔw bɛ motobaw sanfɛ dɔw bɛ mɔbiliw kɔnɔ kɛlɛminɛnw caman bɛ o bolo Lala kuyate ninnu kɔni y'a fɔ cogo min na nin ka teli ni diden ye wa n'a ye jaso ko kelen Lala kuyate a dɔw la o ye kamanaganko ye a ko n'i ye a taara Lala kuyate ka fara nin bɛɛ lajɛlen ka kibaruya duman min ye o de ye cɛba min ta mɛ ka bila a ko o de ye colonel major Mamadu Sulemani Kone a ko ni cɛba in a ko Lala kuyate nin ye maa ye min kɛlɛ ɲɛdɔn bɛ a la san 2012 ka se bi ma a ko Lala kuyate ale tɛ foyi la ni kɛlɛ kɔ a ko o la a ka taa ka da dugu la Lala kuyate o de ye a dalen a ka baara la Lala kuyate a ko baw a n'a mɛn faraya tuma b'a la maa minnu kan o ye biri cɛdenw ye a ko olu fana ko anw kɔni pɛrɛmɛ su ni tile n'an y'an kɔngɔ kuma an n'an sɔrɔ yan a ko Lala kuyate hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ tare biri a nali kɛrɛ tuma b'a la tare ye wa baara min ni a kalifa na jama ɲɛmaw fɛ o b'a la ka kɛ o cogo la fasiri don an ye min salo ka bɔ histoire kɔnɔ Lala kuyate ka sanga o ka bi bɔli ayiwa Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu kɛ halisa an ka jamana Ala ka kolo suma ka jamana kɔnɔdenw halisa Ala ka muɲu sababu k'an dusukun na o siratigɛ fɛ an bɛ bɔ histoire kɔnɔ ka don indépendant kɔnɔ n'an taara yen an bɛ taa Kɛɲɛba mara la ko a yira k'a fɔ bingani wale dɔ kɔni kɛra Kɛɲɛba sira kan min kɛra sababu ye ka maa 4 kɔni olu bɔnɛ u ni na maa 4 in cɛla ko bingani wale maa 3 olu bɛ o la Lala kuyate a kɛra dugu la min bɛ yafuma b'a la Kofi dugu kɔfɔ a bɛ Kɛɲɛba cercle kɔnɔ Lala kuyate i ma Kofi tɔgɔ mɛn dɛ ne Kofi mɛn i y'o tɔgɔ mɛn Lala kuyate a kɛra o dugu de kɔnɔna na a kɛra yafuma b'a la a bɛ kɛ tile 5 jours ka dugu jɛ a tile 6 la a ko i y'a fɔ cogo min Lala kuyate ka sanga ni i yafuma b'a la maa jugu dɔw kɔnɔna ne ye Lala kuyate ka na o ɲɛsin du dɔ ma Lala kuyate a ko maa jugu ninnu a ko o maa 4 kun bɛ o kun kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ta moto dɔ la o ko ma ko TV 125 a ko maa 2 a ko maramafɛnw de cɛjugu de tun bɛ o bolo wa o ɲɛsin fan o de kɛra du dɔ ye du min kɔni a lakodɔn bɛ Kofi a yira k'a fɔ o ka baara o de ye sanu jago ye a ko wa o bilama o ka di o la kosɛbɛ koyi a ko Lala kuyate o ɲɛsin o kan a ko wa hali su ma ko dɛ a ko su daminɛ o don Lala kuyate a ko o nana yafuma b'a la mugu kan ne ka wuli ka jɔ du in kɔnɔna na Lala kuyate kisɛ a ko nin ye duden dɔ sɔrɔ Lala kuyate o kɛra sababu o ye o salo teliya la walasa ka se ka taa yafuma b'a la o furakɛ o kɛ min kɛ Lala kuyate o ko min ma ko légitime défense Lala kuyate ka se ka yɛrɛ lakana o boloda a ko o nɔgɔni fɛ o baaraw o sɛbɛntiyara a ko o de kɛra sababu ka se ka maa 4 minnu n'a mɛ nin kɛwale kɛ ka maa 3 k'o da sisi la o nɔgɔni fɛ Lala kuyate o kɛra min kɛ kisɛ ye maa 4 sɔrɔ ale kɔni ale ye sentigɛ ta ni ko fisani ko wɛrɛ ye ko bɔɔ yɛrɛ kunsɔngɔ ma nɔgɔ sɔrɔ la a kan Lala kuyate o sɛbɛn kɔrɔ o jogona koyi a ko n'i ye a ta ka lajɛ lakana tigilamɔgɔw kunnafoniya talen ka di o ma o nɔgɔni fɛ Lala kuyate o ye sentigɛ fa ne ka o kun da yafuma b'a la Kofi dugu kan jango ka se ka taa magɛn ta ka ɲɛsin yafuma b'a la maa ninnu ma ni ka se ka lakana ne ka sabati ɲini yɔrɔ kɔfɛlen na an bɛ don min i n'a fɔ bi Lala kuyate jɛrɛwulila maa 4 kun don maa 3 kɔni olu ninkɛnɛ karabani k'o fa o nɔgɔni na kelen kɔni o b'a la ka bolo hali sini wa ɲininiw kɔni bɛ sen na jango ka se ka tɛgɛ da o kan wa Lala kuyate o jɛw ma kɛ maa min ye yɔrɔ kɔfɛlen na ka se ka tɛgɛ da olu fana kan Samaira kɔlɔnjugu yiri karila yɛrɛ kɔnɔ a karila yɛrɛ kɔnɔ nin y'o de a kɛra ten yɛrɛ a kɛra ten ayiwa an bɛ to indépendant kɔnɔ hali bi an bɛ taa Kati n'an taara Kati Samaira ne k'a fɔ an ka finitigi muso dɔ ale kɔni nin bɔnɛna siraba kan kasara dɔ la Kati ani Samɛ ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don Lala kuyate o fana kɛra hali bi avec tile 5 tɛmɛnen koyi Lala kuyate sira bɛ bɔ Kati kana Bamakɔ fɛ ni a bɛ tɛmɛ Samɛ fɛ a ko Lala kuyate maa kelen kɔni o ni tora la wa o maa kelen o ye an ka jamana o masiri taba dɔ ye a ko Lala kuyate musolaka don a ko kumana min na n'i ye a ta ka lajɛ kibaruya y'a yira k'a fɔ mobili belebele dɔ n'o kuma ko poids lourd a bɔtɔ Senegal jamana kɔnɔna na Dakarikaw fɛ ni k'a kun si Bamakɔ kɔnɔna ma Lala kuyate a ko kibaruya yɛrɛ k'a fɔ a kun b'a la ka boli cogo la min ni maa man ka boli tɛ don o kɔnɔna na o ko Lala kuyate ko une allure soutenue a ko o siratigɛ la n'i ye a ta ka lajɛ mobili ba in ale de ko nin kɛra sababu ka se ka wolomasiri taba muso ye ni k'a bɔnɛ a nin na a ko nka kuma min na kɛwale kɔni kɛra a yɛrɛ k'a fɔ chauffeur kɛ o kun kɛn bɛ ka walan di paranti ma n'o ye degiden ye Lala kuyate o ka mobili sɛnsɛnni ka donna ye dugu kɔnɔ a ko Lala kuyate olu bɛɛ lajɛlen ye kuma b'a la chauffeur de nationalité sénégalaise o tɛ Sénégal ka den ye wa a ko nka n'i ye a ta ka lajɛ min ye kuma jugu nin na lufa yɔrɔ la kuma jugu o tɛ n tɛgɛ b'a da ye Lala kuyate a yera k'a fɔ parantikɛ in a kun su bɛ kuma b'a la gulɔ la Lala kuyate
kuma mane ke wali akera fe Samaira lala kuyati amanogo akoni ataralage ayira ka fo pranteke ngoni akun shume glola mamina ni ke wali beke afe akera energy matin wati akon wol masir taba musulakai akoni bora kati akume ka kunda akabara ka yera de ka akoni flene ka musulakai ni ka tampona makabi lala kuyate amanya mingo musulakai atora shishila koi ba lala kuyate ani atora ala ako kenkela munu nyena du obetale ke riveron la lu ko ni fundi nana no ngoni fa kana prendre ke mina onno ngoni na nga fla ta ula sani la kana tira bo kana la kuyate o fla ko ni otara ula ko sebe minga so bu ka prendre ke yera ni ka ajobi ako ka soro ka tana e kene so yoro dola ako la ko to chauffeur ni yera bi ni o mobile ban chauffeur yera o ka soro ka wele yef mabala general la ka o fe la kuyate katane ay jango ka dala nyini nganu ko en ke chowela ako musula ka ngoni o betale ke masir tabala ako funangeni musulaka do jeune militaire ako ni atura ani tura ni sira kasara na la kuyate kasana ni sira nye kabo katika na bama ko fe akara same ulu masuriana la kuyate fasiri flani ni salo kabo independant kono kasana no ka biboli Samaira ami do ke bamba to e ala ka jigi yoro ne ami Samaira ola mi bo independant kono nouvelle horizon angota na nouvelle horizon ta ni metalike dans la diminution olu songo olu blali senkelenka ni metalike jagoko ani usine ko ministre la ale koni ko kuma nyonyo ka ke jagoke law ni nyonche yasa songo kele o kasoka soro dans la diminution la kuyate o mena ni fe yado mate minini kele mangawa ko jabere juye bagaide ko de ko mbe juye dala dumungo de awo ni ye kele mijoku no fe da dugula no fe la ko do de la kuyate ni ye angoni ngele nye ka kuma chaya ko gele abe o beto jango no ngoro no ndawa unyuma kase so no ngoro nguma fa sabatira ato bu no ya bashite wala mi metale ke fasira la anado akono la kuyate ya fe chomina mbali jamana ministre min kabaro beta kanyeshi ejunu ko ne jago ko kuma ngoma la kuyate Musa Alassane Diallo kabeni avego klewulo vla samba flani mwono woro yi la kuyate aye sigido ke yafma bala aka ministre so okuno fundiso o belebele konana ako la kuyate ni atakalage isika fo ngoni kera afe kanyeshi jago jula bauma ako la kuyate baranyira bunya kuma ayra bulo koy ako ni atakalage la kuyate barembe do hakle mi ngono o de yafma bala jamana nyama ko hakle na talondo janko lo wati mini ame ala la kuyate kasika yafma bala kuno fono ta kadinyoma kasanga sugu ulla halaye madama na manya ka fo ferefon ubeta ka bo fara fe kanane ayi tajiku la kuyate dawsira umo bon wati na utefe fe mimi ndu me mala ako ministry aga so kan fotoke aga kola fola ka yira ka fo la kuyate foli ani walma to ubeta ka de jawakaloma la kuyate chesiri mini ube ala janko kasika yaf mabala ferefon ulu natika na faso malikono wala la kuyate utemene ko fe songo mi betale ke kanyeshi omo la kuyate obefo yaf mabala chesiri la mi mala ka ke ofe wala nyini baye mi alibi obi kasika alibi faso mali afantana ne bela jene kono la kuyate kasika de la dumune ke soro fenye mi ni akanogo akonga hakilina tabanma la kuyate abedo kungere mi kono obi jamana nyema so national general d'armée Assimi Goïta la nyini mi ni akera afeka yira ka fo jamana kono donka soro la kuyate baraka ke kanyeshi ni oye jamana kono donka lafia baraka ke hukumu konana madama amuno ba sangata na yedu kono ako la kuyate baraka ke kanyeshi ni ango duva kono oye ako bara embe do hukumu konana ako ministry ako ne fulta kanyeshi nyaf mabala la kuyate commerçant bauma mari jamana konana kasane gele chugo ya beyi ko ni be aussi ani odamaira la wala se kasika na ne fenye faso mali kono be tale ke de la dumunu bona kunka ako alabana kayira ka fo la kuyate ko ni mbala ka baraba de ke ko nga faso ko ya la kuyate ni te koye ako aibi o ka dofara o ka ako da mi yef mabala kuma mai ako la kuyate o ka je ka udakelen fe ka bodakelen fe madama fe munu be bla kono bara kono ni o ye dare alimentaire yi ako la kuyate ulu makasika sese ka do faso mali kono na dona asonko la kuyate o ka sigi kala kelenga kana ke la kuyate mami ma wuli suno wala ka benini yi la kuyate o ko ofara aka fere fenka o be la bane ka ke digidaye amunu beta sansugo la ne ka do daga kono ako la
kuyate barangoni bila jene kunchera yafuma bala ne jigisigi kwarfo yi ka nyeshi yafuma bala jama kondoma ba ministry ani ferikelaw la kuyate okone o korfo munufo hako hakilina se korfo do fasiri do anye mi solo ka bonu veri odizo kono nye dangura wala kuyate ansala kami yafuma bala kuma ba tomato manu chokola aiwa amado so ardu ba ko amado kono amta mopti marabulu la angatai keren wala tenengu angata ka fo tenengu koni kasara bado keren tuwa wallahi no betalike déplacer no yegela mamun bu sigoro la o ulu koni dagaro sindi daga o tasmari koni willahi na awo lala ko tasma mena koyi samaira ne koni ngoko ako akanga nyeni jinye majoli nare odomo amadama se kaita madi anda sira kai buzu daga tama bitaye tenengwe sugu temene kofe kosebe aiwa lala kuyati fasiri anado akono akoni ye atakalage lala kuyati afrika kle woro samba flani mugono woro akoni tasma mena baye ko mako un violent incendie lala kuyati mi moni yera sende dagala ni oyoro mi ngona lala kuyati mako ni besika fo mi metalike mala munungo ni bora udagaro la kasobe ke gerendeye ni oname bismillah mina oyoro kofole na aku lala kuyati abetenengu de fait nakadiye afo abe yorola yorami ni abe jonduri osirala moti umara bulu bakono akula la kuyati na iye facilita facility sebaba Yusufu Konate aye ayira kafo tasma menei la kuyati akera funufunu belebele la kuyati mi monene maubala ka yete yaf mabala sangane kungurun kono ako aye ane doka fara shishi yangaka ako shima kora shiai ako abara okera kabene ngenya tanu ulo vla watu de ako mauka fola ulude bora akalama kabene owati ako tasma mana ngoni akapui kabwa ani akamena maga isola ako shima koroshia ako nga kibara bima yemi la kuyati ako amewati mnafa bi machine mato ala tabarkala ako ga la kuyati mimi taleke un important dégât matériel ako ne oyoke bulukono mna uchama la kuyati aye uluko ne jene ni ko uluke finviye kasoko na mena fika chama ke kenama kosebe la kuyati akuni atagalage nko ngoni ya foto mna akara sende odaga de la ako abete nangu kaufe ako la kuyati mi ngoni kira Allah ya mabala bala no wayore ode tasma mena boleye ako dugudonga franyonga kake jama kulukile ako shima koroshia ako kafara ya mabala kana sabate ba ko munumbe oro ko folena ako madama chandere merla kau la kuyati kafara dugudonga okira jama kulukele ninga laba do mama seko yeshunye do seko yechenjenye jitiri do ula la ko tebla jene fala nyonga ula sa kasika tosuma ne ka mena ne ka fawo ngile akola kuyati mime taleke Sumaila Bogara Kulubalila no oye mere daga flana yi ako ngone ngfole aleye esenfa biribiri ula sa ko mbe jene kasika ka anyana ako anale aye jema nyama uka dusuma kasa irane kanyeshi manunuma madama moti marabulo nyama aye oluluka demedeme takanyeshi manunuma ni jigisike kuma oye ako ni ataragela kuyati ke wale ngone ako ngela tentugola na dugudonga chesirini jija kila sababu kasika tosuma mana ala kuyati ne ka dasrala bawo mani mato ala na bulu kono fe on chama kono uru kontara shishife Yusufu Konate kono te muri aleka fola aiwa samaira ani do okay ala kukisanyo ko mere ma amta mtasuma kasara ko mali jamana kono do akanga nyeini aseme kisa apunga anga nyini lala kuyete anga kuma nyomve yado awo aiwa re fana kan tabulu yelema nga jatu kurama fe ona kosebe kodi de fe chama ibai ka fa sursubu bo kurama fe ona neche awo odo oda ami lezikuta wele bobi kuna funi bala alikonna na lezikuta amita kalana ansira kalana samaira metalike nyala minima fe on kele likuluba OCS o bolo fara mbe kalana yo yulika jo sabatika sika tegeda nyala minima fe firila badoka o min kon tungeme ki yere ke fini firila lala kuyati fini fere ni nyina min ma fen fere be nyon sura mi utinyo sura ala kili ngonna mumbe sense nyama ne dago jugate nyini ngaligele kodi kosabe bashite lala kuyati ameta kalana ni kalana fo abi ma juro na ode yamfulai ni yamfulai fo ba ko boni marabulu wasulu lala kuyati o te wasule ya anga wasule ako ka beni juma do avec le sabasamba flani mo woni worayi lala kuyati dasera makulu kangarna ni mbeni akabaro yita me kanyi shinyana me fo kelema
abulu fara min be bugoni kaw fe lala ko yete olu ka jokala subabu ni ngoni ne ka tiga da kamelen do kan kana do ko na lala ko yete ni ngoni ni dunando wa akunge me ka yere ke fini firla yi ako amata yet mabala kuna foni ajula ako bugoni kaw fe ni kulu ko ngerne mi metele ke wosesi bulu fara la ako lala ko yete amanyama ode commissaire principal de police danzeni nkone yi ako danzeni nkone kuna foni ko ni ndala akuloka ayira ka fo sina ma do ko ni anziga me ala ka fo afo esiga ka bara be me fini fere ganza ma wa ako onongo ni fere danzeni ko ay ni kuma blata ako klo fla kana me onongo ni fere la ko yete masuma to shuba yewa danzeni aka chedondo bo onongo ni fere ka fo okata kana ka ofe osele nkalana la ko yete yef mabla kuna fona fo to mina ko ni oyi yef mabara okunda ni makofo lenga ya fo to mina nationalité étrangère to maduna do wa la ko yete akoni nkelen ka finitila ka wi aye jike bidona ka duru do fiela aburu ko yobu aywa ni iskandi yala la iti jode la get ne do ma fe fo o ko di ani shu ali fata jurusara kuma do la nyo da fede me fata jurusara ni ani shu ma ngambora ko dugale la ina jorode wala gete akoni ye atalage akoni nye shu fundira ga uga ani akajike bidona kamini mfuye katuti gashima korashi ako uma bali fundira ka u akafire ke woro olukata alarawe wala so akeme kan ngendo si ko keski la ko ete akoni me funu bono ko lubu adaula la ko ete ja femera de ikyosu ni baminte finuye ako utara so boroba do fame abuluyi boroba yenkon nana eko nyele jode ako la ko ete okunte pantalon yede wa finu kuntere ako mimetale ke yef mabala pistolet automatique de fabrication artisanale marma fin marafa pistolet fabrication artisanale ako okeleme okono ba marafa ako pistolet ke pistolet ni me shor kere ako okeleme boro kono avec cartouche ye kisewe marafa kse nge la ko ka fara oka ako mimetale ke tramadoli akise kemese wa bonyongo ako ofana sorla akono ako mimetale ke cannabis o carton keme ani bidurula akola la kuyate o sorla akono ako mimetale ke kushila ako 0,30 kg ako ofana sorla akono ako onongo ni fe ni lala tilamo o ni nubla jine salo lala kuyate ka bo akono ni na so ka sega zelo ka buludo ka yera ka fo ni mayere ma jondo abubo jamana jumena wala kuyate atame fa mefe wa ani jongu ye barake nyoyi wala se ka sega ulu kuna funa jelo nuga osoro na ame dimna na bi akoni be alibi ka do fara atabulu ka ba fien ayo duru muri kita ani de ya fasili samera atite meninga kodi okumana la ka ankisialisa amia ula kiasa ka bwa kuna funi balango no bi mi metalike ba makokonna na o kota anikilinchela ko duru lu sera ka labo o ko ba ira ka foko bara oni asigi keme sarala duru bonyo o sera ka ke la kwete ni nye bla bara wi e madele ka fini suma nyana mi nebe sojuru akoda la kwete nye bla bara udo mimbe do ya mabala samba fla ani mworo o samyaji o nye bla bara konana na manya ka foni watla balu na ji ko ni ayecheni bauke la kwete akasara amadogo mala ako rukum ko jimra nyama wala la kwete okoni bala ka torota abia makoi ako bauni atralage we alanyini ka fo ko bulu munun be bamako konana o yi ya mabala de li de marigo la kwete ko lu chama ko ni ka o lakle ako luluji temesera no yi ya mabala otode luluji beteme asira mo fonse diro la kwete ko lu chama fana bonu ko bonya ako la kwete rukum konana bara ngoni okoni ya anyebla bara ke gafe bilibli ngata anyeshi jamana nyama ma ako la kwete bara ngoni anale ako ya fo to mena abe mana minga ode samyeji samba fla ani mo woni woro anyebla bara de maname akono wala sa jima ke na feyi kana sika kasara bauke ako ba uluka bara ode ye kasika ya mabala maracho ya nyuma la kwete ko bilido ako kasika ko mabara unu oye anticipation ye la kwete ko chama bla sena ako na manya kafo amakeke bayinu ode ye ya mabala la jarabiwi kiji da kwete ulube la bara chogodi ani demebeta kanyashi manivu ma chogodi ako rukumu ko na mimetare ke sefo bare miliyari nane bonyongo ko ngeme ka ulubu da kabe ni bara numa jango akasika ke nyebla bara numa uye ako kafara obla jene kamera kwete na manya kafo jiku okumado ako bo kono bi kwata ani kele ndala kwete ako tika shime ulude maka yira kafo ulube bo kono bi ako wa ayeme kafo
kasiga boli barota kanyishi o ko nunuma jango ji kasiga teme ferela ako o ko tan kelen kono ako ko duru kono be ulu kono bora ka bape wa odala so mun kono gumbe ni o tumise ke degunye ako anya ulu chama chika boy ako ya gote kemesera ako biduru anya duru bonyongo ngore binda biduru minane o kono ngera ka babara ina ako kafara oka ako la ko tenya fe me foso diyo ko tarike kila jula ako ofana broda kilometre keme fla binane anikile bonyongo kanyishi kanifo konna uma ako la ko te premier ministre akila indaira ala amushina ko sebe ninka fuita kanyishi kulu imbara kala uma kayira ka fo o ka sigi ke yef mabala kalo kono shenfla bonyongo ale bi kasika akilina ko no ko fara nuka janko la ko te fero kasika sigisenga wala sa kasika manuvu tano ko kishi madama ji market na fenye akasarama muri keta ale bi ale ka noblado la ko te ami salo ka bo les échos wele kono kasano o ka bi boli samaira ifo ki barkada kodi atite meninga basura ambado ka fo yasebe ko wala kodi isego ni da mairala on fana famu ya sorala o bato sa tezara kumflana amtaka anga technicien fanfe no mole no amumi asoroka sinna de jeka ata kuflana ko na de la geti ni check ne tezara di ka kenya ani lafiya sabati bela jeli farkolo la akadi poji media garan barodo naka wa bela jeli ni da wala ni le ni kabantora bela jeli mi sodia nuko joni starire mais awa kila chansa mais de stali mais kadi wa mais dumuni tinya de les arai ne kari demisenu ye ko mo kredete ka autoni minina aba ko sigi ka o modia o de ato ne kari demisenu ko sebe ni yara fo jumani kadi ani jumani do manchenya ne de do to mo concentré zara likini do don awo na ambere Manko dumuni salman chama ayo tobni ko na sambala ni sugandi ni ye zara ka dumuni fini abi sol mani fere yorobe sara ye ni wosolo esa erel ka projet lala kuyati samaira ni atagalage kosebe sama o manga to sonzan kelendo yado sama bisika to sonzan kelendo zamani sonza uluti sanga nyoma ngani ya keleni da doko ala kala tiga o bonaga wallahi kodide kosebe nyonde o manoko yado ni vi ambla mai nko amugulendo de kenya basrafe lala samara kenya bakay klubida kodi awo wallahi no amufu kosebe madama jemgai obalage yado bo ani mama ya nyonye kinyeba ka damine ye kuma bala sira kunfe fota so no ode tabakotoi kosebe lela kuyate wayara ka fo jemgai obalage wa no fuyi ka fulu kan ko ya donda na ma ko ni mafenja hu an sanu ngaramungili mamodi nyonte sonu ngaramobi abe wata an koladi odo wata an kodude garam kele wallahi garam kele do ya fuina ko kumbe wata anolo vlala ko ngabi ame domina wata ni shigi la ko to ko sanu gramo abe ola samara do ko sanro kodo ko do reta ko wata an woro no mo amana ke fenfe alla mo so la nga gram kele so ba wata imano ho dara ukashira ko amano ko bamako ni kenya da chesra wallahi lala kuyati jamana nyama do osila wallahi nga ukasirai ukalage muna fara kipta kenya ba samaira hami ni joro jamana nyama wallahi bo osila kosebe na kenya basira joro bade bala lala kuyati nakada sanum boli lala kuyati on nafa babe ola wa abe sira meta bila senegal la lala kuyati ka fon doni kana joro babe ola lala kuyati ngani bora kita kay kunda kenya bakambi gudron kontabli yado ay gudronte donc abota magara se kenya ba la ilaha illa rasulullah gudron konte abana e kema gudron de bla ngo bulu duguma abi to bulla dro mubuli baba nyefe be siga ba ko yela maneti akira wonyena de mubuli bade be to bulla kajela ma aka junu mobile bayre ma parce que uluka équilibre ma stabiliser la mingi kwa ka gini abi to bo dira be yelema anu chama de ye antato wa se mato di ka bobo wa ta kenyeba gele ada mama fo ya ire da ya
do anya na ti fen la kali ami prevu ayi ni fe ni ngo na onda ya aya nyena wa gudu no makonte bo mu mi nke tukono bulla utoka gidronka wa gudronka bulire o koni yef mabala turuga tamai ibi pa ya no tellement que gidronka oui ke basira chena jamana nyama be barala ngabela ko tamba jiga ka fo obi alage na la sona samia do no chokola kenya basira tamadi magala kenya ba ko na to kenya ba mo ho na to ya obikete yaro nga bisono che yani samia che ndamara jamana nyama o una fereke ala o seko no odama ira ni ka fara manga ni matibuka ka manga na matibuka o ka sira sira imbodoni ali nonte brama to gele ka bo kenya be kana bamako ngabela ko te kechotola yaro kechotola na la sona amado ka fo na feretike bato kenya baka ka faramba mo ko ka na lafia soro kenya batali na la sona bato ko sebe dudu ngo kuma amdo ko anga do ko no lo ko te ni fina nga balade yaro e bana balade odu ni orodu ni ya ye kala na jorodu misiri ko kala kala kanya ka suri makalon tige la ko to ufina ya nga barai anyo do fo ni ya mengo onda anya ya nyena ko sebe ba kunu anya ya borai wana ko imbula ma teso ay wana kala trama dal kele lima afasa furlai ndai fala ko bi jotola ko sa yami do anga rubrique société kono sama era anya fo ngo jem kan dabolo no fana kama wati ni ko be kasira yala jamana kono do nga akili na nyini nga oluka sika na amblasra o strategie fe sama era amaro ka fo ni funteni mbora o musola ka on tala tulumuye o nga ni funteni mbora tulu fana be kololo chama se ama o strategie fe amula ka se tulu fere la o mawulu nga bara do san joli wa se ku dado ala sika nye foli kanye ya sanga na sika kololo so funteni fe tulu mesika mu kasura na makene kololo baye na manya amunuko awo la mi sorla ula ango nyemada kasura ka sika na la sona ba golfa na auto ba lix bois mu funteni na normal tulu ngamo mo tulu ne lela mo lem tulu nga feke tulu nga feke tulu gremo ka le kala mu funteni na comme non tulu fana dama funa tulu dama et puis lem nga funteni na le français le kala fana ko so ka te le wana no mu ko fana ko jugu beaucoup no tulu ta do parce que fa wo to kele wa tulu le mu do fargo ta mo tulu le ka fana fa ko so ina vo se ya cha mu ko jugu le mai farma yo chama to le bon no ko ni tulu sa ya sa mo don parce que même tout le monde ça tout différencié et t'as tout ça confortable fa tiens voilà fia tout ça mo ba donc so on va donc on kay ni mai parce que tout le monde c'est le coach donc ça fait 22% donc t'as 20% donc 10% ou donc 2% et le teclé 2% 12% on va dire wala min kan so le français no c'est tout c'est machula à tout kan fargo no pa fargo balu pa tout fargo balu ya ou le différencier bon pour le moment tout ça va là mo tout donc voilà mun koro mun ba don ko sobe parce que malla mo chonde tout le tout ta don quoi mo tout le ça aussi conseil ka voni kayni mai et puis tout ça il ka client fait quand à chaque fois nous na quand on a faru tabolo na kanya mai pour faru wani ni a tout ça tama sama ko pour wani de mais ni ati si ma tiende c'est pas l'appel lala kuyati samera tunu ni manya munko ikasa do mangano nonte adola lala kuyati akolo bala ko sabe surtout fundenna min nga ngasi ya munisa kenati ya mo ma baranya domba lu ba nyefi lu na e blasira ko sabe wala o barana chuwai wallahi nyoro yere ko ne kibra chama sola ko sabe yesu mo sama soro no soro ko sabe bizar mesanado nga tulu mu funteni ni mi bane fari ko rasigia lala kuyati ba to anga dosu kono anga wati mesa o kombo ko tamori sugu chuya be chuya no watina ambora sella donc seni bani se denche no watini me chuya wala kunu nya de fa tara mun sugula kana munu tugo lutame kunu nyame ko de ko sebe watina olu ko sugu ko sugu fare no marchandise la samara ko warde ko anga sisa won ko manyara bo so so la warma soro furuma ke foro le fonto o clé no feya ko fond ko ko warde te wala an wala ka se sugu ba ko nana mo be de kure kama ale fana mi so ka fo sugu la halabi sel deli sel batte sugu to mina anga je ko nyama daga sura kana ko sebe alhamdulillah amalatan santa ko ni donon niru comme wakati rebe to gomna Hiroshima no mais alhamdulillah amalatan bon alhamdulillah sel temeneni 600 clients mi gana donon quoi ko gana bon de abiga janka parce que ambe rom na sisa mun ka dawn yi Bamako dronte ka damne
Kaye ka taa fo Kidal olu kana sanni k'an bolo o de ka d'an ye quoi wala ka sanga ni wagati gɛlɛya mun bɛ an kan sisan mais Mali kelen tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de don mais an bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɔda ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma quoi an ka minɛn mun kun bɔ yɔrɔ port tɛ Mali la yan an bɛ taa Sénégal n'an kɛrɛfɛ jamanaw quoi an n'aimons quoi bon fɔlɔ transport kun ka nɔgɔn mais sisan carburant ko gɛlɛya ninnu na transport gɛlɛyara bon ni transport gɛlɛyara minɛn fana bɔta a dépense bi caya quoi ya bon ko o de bɛ k'an sɛgɛn bon n'o sera ya a bɛ se minɛn sɔngɔ ka dɔɔni mais an b'o o perdi ne to yen fɔlɔ ka baara kɛ ni kɔrɔ parce que hali ka da jamana bɛ position min na anw fana ka jamana jɔ ye fɛn dɔ ye anw tɛ se ka taa kɛlɛ kɛ kungo kɔnɔ mais anw ta ye mun ye anw bɛna ni minɛn de ye ka nɔgɔya kɛ jamanadenw ma quoi parce que hali ni gɛlɛya bɛ yen anw bɛ gɛlɛya ne to yen fɔlɔ jamanadenw bɛ minɛn sɔrɔ o kɔrɔ prix mun na ka se k'a don prix kelen na an ka ala deli tɛ fɛn ka fara kan quoi parce que an yɛrɛ bɛ tɔnɔ mun fɛn minnu k'a la an b'o to yen ka jamana lajɛ quoi anw bɛ minɛn mun feere vraiment alhamdulilayi jima minɛnw tɛ quoi fɛn minɛnw don mais an bɛɛ ka ala deli ye minɛn seri ma teliyara o de ka d'an ye quoi fɔlɔ a kun ka teli n'a ye mais sisan a ka suma quoi mais anw ta kɔni a bɛ se ka wagati kɛ conteneur kɔnɔ ka sɔrɔ a ma tiɲɛ mais alhamdulilayi dɔw bɛ yen peut-être liquide minɛn ninnu ni fɛn ninnu olu wagati de b'olu la bon an ka ala deli kɔni kɛlɛ in ka ban quoi mais mun fɔ maliden bɛɛ ye mɔgɔ kelen tɛ quoi cɛ ni muso an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ bɛn bɔ quoi malidenw jamakulu n'aw bɛnna ka ca ala fɛ a ka laɲini bɛ sabati quoi ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ ala ye ɲɛmɔgɔ minnu kan garisɛgɛ nin wagati na an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana ta fanga d'u ma halisa ala k'u fanga se u bɛ ka dɔ kɛ dɛ walahi u sɛgɛnnen don mais ninnu bɛɛ ye ala la jarabiw de ye quoi mais a bɛɛ bi tɛmɛ quoi n bɛ dugawu de kɛ ala ka sini kɛnɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma. Lala Kuyate Samaira ni an bɔlen sugu kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na sugu kɔnɔna kɔnɔ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko marchandise bɛ yen sanni de ka suma n'i donna sugu kɔnɔna na sanni ka suma tiɲɛ k'a daminɛ yɔrɔ an y'a bɛɛ kɛ an taara sugu kura la kosɛbɛ an kumana ni ko sugu kura dɔw la légumes de ka ca légumes ni fruits a fruits de ka ca an ye olu ta yɔrɔ kunu logotigiw ka kumakan mɛn walayi ani avocat avocatigiw kosɛbɛ nin waati in na funteni olu bɛ cogo min na a ma nɔgɔn kunu olu y'o fɔ yan ola an donna suguba kɔnɔna na kosɛbɛ Lala Kuyate i da sera yugutigiw ma yan kuru kɔnɔ an taara munumunu kosɛbɛ nin fana kɛra suguba kɔnɔna na Lala Kuyate b'a ye ka fɔ sominɛnw ye mɔgɔ caman b'i ka so labɛn ni seli ɲɛkɔrɔlaw sera ani seli y'a faamu mais n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ nin waati min na olu ka sugu bɛ cogo di a ma nɔgɔn Lala Kuyate a ye min fɔ a ko tiɲɛ la ko sugu ka suma a ka suma donc o bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ n'a cogo de don ni ala ye an y'o fɔ kuma daminɛ na ni ala ye ko min kɛ waati min na i bɛ ala fo n'o ye Lala Kuyate i bɛ ala fo n'o ye a dɔw la a fura o de ye limaniya ye o tɛ bawo ala tɛ jalaki walayi awɔ o la hali bi an bɛ to kow kɔnɔ moto telimantigiw ne ka client nin waati in na e kɔni e ni olu ye ɲɔgɔn dama ɲɔgɔn n ka client don dɛ Samaira moto tɛ se moto boli o tɛ diyagoya ye sa e tɛ se ka moto fana boli an tɛ se e ye moto laban a n'a minɛ la o i delila walima n'a falen mobili kelen na non i b'a minɛ kɔni i bɛ moto minɛ ka mobili kile da Lala Kuyate ne ko an tɛ don bras de fer la de wa an kana mobili dɔ sɔrɔ ten y'a dɔn a laban an bɛna siffler o la dɛ an ka don bras de fer la dɛ kosɛbɛ parce que n y'a ye a bɛ n'a fɔ o ko ye ne mobili sɔrɔ ka ten yɔrɔ ne ye SD Lala ye awɔ ne ye sama bali sama Samaira ye a ko sama bali Samaira ye SD Lala ye ayi non komi o don ta kɛra cogo min na non o don ta SD wɛrɛ ka girin n'anw ye quoi sinon bɛɛ y'a dɔn Mali kɔnɔ ma pour maa tɛ n ci o ayi maa tɛ n ci o ni ka catégorie kɔnɔ maa tɛ n ci kosɛbɛ mais nin ka girin ni dɔɔni de quoi ko bɛna tiɲɛ don fana kama a fɔ ko tori ka kasi bɛrɛma ji la ayi n'o faamu mais o b'a to an kɔni an bɛ don a la kosɛbɛ lala dɔw fana n'anw wele ka dɔɔni o ye tiɲɛ ko de dɛ kosɛbɛ ni sisan ne ye korola kelen di yɛrɛ ma ka ne fana ta kɛ korola ayi ko e bɛ yarisi o ye ta ka kɛ yarisi ye ne ta ka kɛ korola S kelen ou bien korola L kelen aw yarisi ka di ne ye n yɛrɛ ka to k'a nɔngɔ y'a ye sa ko filɛ nin ye kosɛbɛ moto taxi nin waati n'aw ka baara cogoya o ye
wulila ka soma Samaira ni metalike ni wati na ni ko go clé e bombe ko sebe kana taji gele afana faruga o to do farale do ka o ni wati na moto taxi bolo ko ngi hamini jorola o barka daka wali fawndi bubulu o ye mun so ka lasi yere mana ko ni na party gi bulu amenda o menti amu yere lame anga so ka signal bebe ne tɔgɔ Seku Kulubali bon le waati la a kilango sɔgɔmada don sira tile ka kala nin waati la bon a boli yɛrɛ dansiri waati dɔ la sinon an kɔni bɛ waati min na nin waati la bɛɛ b'a kalama tile ka fari nin waati la bon an kɔni b'an déglu dɔɔni dɔɔni don mais a tɛ n'a fɔ nɛnɛ wagati cogoya bɛ cogo min na quoi bon an kɔni ma fɛn fara an ka prix kan fɔlɔ parce que a mana kɛ cogo o cogo ni gɛlɛya kɛra yan fɛ bon an fana k'a sama ka gɛlɛya ɲɔgɔn bolo bon nafaba t'o olu ko ninnu na bon an kun bɛ prix kɔrɔ min kɔni na halisa an b'o la comme prix fixeli tɛ diyagoya la k'a fɔ ko i bɛ taa yan fɛ i bɛ taa yan fɛ ko prix de don an mana bɛn prix min kan a bɛ t'o de la e bɛ se k'a fɔ i tɛ taa n'a ni prix la bɛɛ b'a ta o la bon a bɛ ten bon n bɛ min fɔ jamanakɔnɔdenw ye an b'a fɔ halisa jamanakɔnɔdenw ala ka basigi sabati ala ka basigi sabati mais jamana tɛ ɲɛ ni jamanadenw yɛrɛ ma ɲɛ o bɛ ma jɛra cɛ hakili ma gɛlɛn sisan essence wari ka ca client tɛ ka sɔrɔ an bɛ sɛgɛn boli juru b'an na bon fili fana b'an sɛgɛn quoi o bɛ b'a la an ni client dɔw bɛ ka sɔn mais dɔw tɛ ka sɔn dɛ dɔw tɛ ka sɔn awɔ an tɛ fara pasi kan n'o ma kɛ an tɛ se ka foyi sɔrɔ an ka nin wele wele kan bɛ ka jamanadenw ma o kɔni ye ka hali ala ɲɛ mɛmɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya an ye cogo min na ka don essence la an bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na komi an ka wele yaka ye a ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma. Wala. Samaira. Cɛkɛ filanan in ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na. Kosɛbɛ. A ye fɛn fila fɔ. Awɔ. A ko juru bɛ olu la. Ko polisiw b'olu sɛgɛn. Awɔ. Filanan ko jamana tɛ ɲɛ jamana kɔnɔdenw. Denw yɛrɛ ka ɲɛ kɔ. Donc nin kumaden saba in. Kosɛbɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate. Awɔ. Nafaba de bɛ na. Nafa barikama ba. Lala Kuyate jamana tɛ kɛ foyi ye ni jamana kɔnɔdenw m'a kɛ min ye. O ye tiɲɛ. Donc o la ale ka kuma. I b'a ye k'a fɔ ale y'a bɛɛ de fɔ a kɔnɔ. Awɔ. Gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen. Ni gɛlɛya nana. Jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de bɛ se gɛlɛya in tacogo la. O ye tiɲɛ. Lala Kuyate ka sanga ni an jogo n'an kɛwalew ye. O ye tiɲɛ. O ye an bɛ se a kɔrɔ o la. Mais n'an fana y'a bila gɛlɛya minɛn kɔnɔ. A ma nɔgɔn dɛ. An b'a gɛlɛya an yɛrɛ ma. A y'o de fɔ. Awɔ o don. Ko hali n'o y'a sɔrɔ essence gɛlɛyara. Ko olu kɔni ma dɔ fara u ka prix kan fɔlɔ. Bari ka d'a kan ko n'a fɔra ko essence gɛlɛyara k'olu fana ka wuli dɔrɔn ka dɔ fara o nɔgɔnni na prix kan. O fana y'a dama gɛlɛya. O fana y'a dama gɛlɛya donc olu ni client tɛna ɲɔgɔn faamu o la. An dun bɛɛ ye jamana kɔnɔden kelen ye. Avant que n ka kɛ moto taxi bolila avant que n ka kɛ client ye an bɛɛ ye Mali den. An bɛɛ ye kelen ye. I y'a ye. Filanan ko. Awɔ. Ko juru bɛ olu la. Kosɛbɛ. Parce que moto minnu bɛ bolo a caman ye yakubala recette de ye. Awɔ. Bon ni bɔra tile kɔnɔ. Ni recette ye 500 ye. Ni recette ye 400. Lala Kuyate ni ma maa wɛrɛ sɔrɔ maa kelen kɔ. E dun ka nasɔngɔ fana bɛ yen. Denbayatigi don. Kosɛbɛ. E kan ka olu tigi fana ka moto wɛrɛ sara. Essence bɛ san. Essence bɛ san. I b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate ni degun tɛ fila ye. Nin waati in na degun bɛ o kan. Samaira ni dun y'a jateminɛ telimani nalen an bɛ se k'a fɔ a ye caman bɔ chômage la. A camanba de bɔ a la. A camanba de bɔ a la. An b'a ye k'a fɔ jeune caman tun bɛ yen u tun tɛ baara la. O telimani ko in sababuya la u bɛ ka se ka fila ni dɔrɔmɛ n'o sɔrɔ. Denbayatigi caman fana bɛ yen. Awɔ. Lala Kuyate u bɛ ka telimani bɛ ka kɛ sababu. U ka denbaya u ka nasɔngɔ sɔrɔ. Awɔ. Madama ni e b'a tɛ b'a bolo hɔrɔnya na. Tiɲɛ kan. I tɛ bin maa kan. N'i ye min sɔrɔ Lala Kuyate u bɛ tila e ni mototigi ni ka denbaya cɛ. I b'a ye k'a fɔ a fana ye hami caman bɔ. Denbayatigi caman kɔnɔ. Nka sisan a ka laban ta in o yɔrɔ min de b'a fɔ a ko polisiw b'o sɛgɛn. Lala Kuyate polisiw ka sɛgɛn o yɔrɔ ale yɛrɛ kan k'a yɛrɛ ɲininka. Awɔ Samaira o yɔrɔnin dɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw fana na. Awɔ. Yɔrɔ polisikɛ kɔni fana tun bɛ sira kan ten dɔrɔn ko e ye fa telimani bolila ye k'e minɛ ten ko parce que k'e bɛ telimani la yɔrɔ o fana ma nɔgɔn. Sisan n'i ye moto san gafe dɔ de kan k'o ɲini. I kan k'o ɲini. N'i ye assurance ɲini. Awɔ. E bɛ vignette san. I bɛ stationnement ta. Kosɛbɛ. N'i ye nin saba ta. Awɔ. Ni polisikɛ y'i fiyɛ n'a ko papier n'i y'a yira la a bɛ bila o. O ye tiɲɛ. Vignette stationnement assurance. Nka n'i m'o ta k'i jigin ko ni polisikɛ y'i minɛ n ka 100 d'a ma n'a y'i minɛ n ka 200 d'a ma. Polisikɛ b'i sɛgɛn. O de ye sɛgɛn jagoya ye dɛ. Nka n'i ka gafe dafalen b'e bolo. Kosɛbɛ. Ni polisi y'e minɛ kuma o kuma n'i y'o yira a bɛ bila ka tɛmɛ o. O kɔni o ye wajibi de ye o. A bɛ bila ka tɛmɛ. Kuma wɛrɛ tɛ o kɔfɛ o. Mais ni m'o ta k'i b'i ta kɛ ko ni polisiw dévier ni polisiw ni bɛ bɔ yan fan fɛ mais ni polisiw ɲɛ kɛra ɲɔgɔn na i n'a fɔ ko i y'i sɛgɛn dɛ. O ye tiɲɛ. N'o tɛ n'i ka gafe dafalen kun don. Sɛgɛn ko kuma t'o la. Polisiw kɔni tɛna to la ka tila fɔ k'i ka wari kɔni d'a ma. Ayi o
kɔntinake parce que ale ka baara de ka dɔn a fɔ moto bɛ bolo a papier ni a moto papier n'o dafalen sɔrɔ la ɲɛnama don yɔrɔ ale kɔni man ka fɔ papier b'o yira ale la voilà ale man ka dɔ fɔ bilen k'a na fɛn wɛrɛ kɔni ɲini fɛ ayi a n'o baara bɛ kɛ a kɛcogoya la kosɛbɛ ko de dɛ nka dɔgɔnɔ fɔ ɲɛ dɔgɔ fɔ cɛlaka ye bon olu fana b'a yira fɔ ko polisi dɔw fana bɛ yen hali n'i ka papier bɛ dafara ko a bɛ yɔrɔ dɔ kɔni sɔrɔ k'o fɔ madama pour que ka se ka dɔnni fana bɔ i kun ayiwa o fana ayiwa baasi tɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilima d'an bɛɛ lajɛlen o la maa fɔlen ka kuma o ye jamana tɛ kɛ foyi jamanadenw kɔ kosɛbɛ o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ baasi tɛ an bɛ k'an taabolo yɛlɛma o don an ka taabolo ɲumanw ta walasa an ka jamana ka se ka to kulu la o don Nala Kuyate ka bɔ bi dugu kun o kuma kɔnɔ nin waati na kurantigɛ a seginna ka na Nala Kuyate a nana tiɲɛ Samara a seginna dɛ ayi ne min b'o de fɔ i ye Janginɛbugu la courant tigɛlen ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na depuis samedi don courant tigɛlen fo bi an b'a fɔ alhamdulilayi courant ko la sura yɛrɛ de a nana ɲɛ kɔmi dɔrɔn ka segin awɔ Janginɛbugu ko ne bɛ yɔrɔ min kɔni na Samara an fana tile kɔnɔ an fana b'a sɔrɔ siɲɛ kelen n'an y'a sɔrɔ siɲɛ kelen a mɛnlen an bɛ se k'a fɔ heure 4 wali ka taa heure 5 la aw bɛ k'a sɔrɔ n'a tigɛr'o la ayiwa fo o ɲango aw bɛ k'a sɔrɔ Janginɛbugu kɔni na n bɛ ka min kɔni fɔ n bɛ k'a fɔ an den nana maa kulo bɛ na kosɛbɛ Janginɛbugu kɔni lini anw bɛ lini min kɔni kan depuis courant tigɛra samedi misaliya la samedi tɛmɛnen sura de courant nana Janginɛbugu anw ka lini kan ka taa su an bɛ se k'a fɔ ko a ye hali heure 1 sɔrɔ anw ka lini kan sura o kɛra sura de ti tɛ mun kan n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw ka appareil bɛ décharger la n'a fɔra ko se t'an ka panneau san se t'an ka batterie san an jigi ye jamana ka courant de o man kɛ cogo ni dɔɔni bɛ kun i bɛ se ka n'i y'o san i bɛ dɔɔni sɔrɔ sinon ni panneau se b'an ɲɛ an b'o san o se t'an ɲɛ k'o sigi parce que hali n'i ye panneau san f'i ka batterie ɲɛnama fana sɔrɔ mais Nala Kuyate an tɛ se ka panneau san batterie wari t'an bolo an jigi ye courant min fana an tɛ k'o fana sɔrɔ an yɛrɛ kɔni an tɛ k'o sɔrɔ wa ni courant ma sɔrɔ ji tɛ sɔrɔ parce que a gulo bɛ ɲɔgɔn na waati in na tiɲɛ na degun b'a la anw fɛ yen Janginɛbugu lini kɔni kan Nala Kuyate gɛlɛya b'anw kan dɔɔni awɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ baara courant ko baara maa minnu bɛ jɛgɛ feere ani sɛw Nala Kuyate olu taama courant ko kosɛbɛ u fana degunnen don degun ni gɛlɛya b'u kan parce que n'an bɛ ɲɔgɔn na don o don n ye jɛgɛ kumunen san n ye sɛ kumunen san n ye biyɛn kumunen san o la an wulila ka s'o ma n bɛ dan tɛ n bɛ tigi la ye o ye min sɔrɔ k'a fɔ Nala Kuyate an ka jɛ k'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin kɔ ne tɔgɔ ye Dawuda n jamu Dawu n bɛ baara kɛ Bulukasomugu sugu la mɔgɔ tɛ npogo ɲininka kasako la parce que n'i y'a mɛn jɛgɛ ni sumaya tɛ a tɛ se ka mara n'i y'a mɛn sɛ ni sumaya tɛ a tɛ se ka mara courant dun bɛ wagati min k'an bolo minɛn ninnu tɛ se ka lasago ka sabati ko ma ka d'an ye cogo min o gɛlɛya kɔni m'an kan nin wagati la kosɛbɛ bon an bɛ dugawu de kɛ an yɛrɛw ye ka dugawu kɛ minnu bilalen don jamana kunna bi n'u bɛ jamana baara la an bɛ dugawu k'u fɛnɛ ala ka a faamu ni a se a n'a dɔnniya d'u ma parce que bɛɛ bɛ dɛn kuranko de la mun bɛ kuranko la a dogolen tɛ maliyɛn si la solution min b'a la kuran baarabagaw de b'o dɔn o tɛ anw tɛ ɲɛdɔn o la a tɛ ɲa min kɔ u yɛrɛ de b'o dɔn tuma dɔ la n'u sera ka kunnafoni jɛlen fɔ jamana kɔnɔdenw ye solution min b'a la soit u kan ka position min ta o la u bɛ u jantu yɛrɛ la o sira kan o tɛ a tɛ se ka taa kuran kɔni kɔ fɛn dɔ de bɛ bɔ wagati kelen na fɛn minnu a bɛɛ bɛ se ka na ni mɔgɔw la funteni bɛɛ o y'a ta damata tɔɔrɔ ye bon mɔgɔw ye jigi sɛmɛ kɛ kuran min ye kuran tɛ ka labɔli kɛ ka adamadenw mago dilan bon n'i ye kuran ta k'a lajɛ a bɛ wolo fɛn caman na mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ maliyɛnmuso degelen don an bɛ nansɔngɔ dafa u b'a dafa ni jumɛn ye u b'a dafa n'u ka u bɛ boloma yɛlɛma min kɛ u b'a dafa n'o de ye dɔw bɛ jimɛrɛw feere dɔw bɛ nin kɛ dɔw bɛ nin kɛ bon ni kuran tɛ yen maa min ka baara ye soudeur ye a bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka di muso ma soit maa min ka baara ye frigo dilan ye n'i y'a mɛn nin bɛɛ gulonnen don fɛn ninnu bɛɛ gulonnen don fɛn kelen de la n'o ye kuranko ye o n'a ɲɔgɔnna caman bon an ɲɛ b'a la nin wagati in na problème bɛ nin na fan bɛɛ fɛ hali bi kɔni an b'a fɔ de client ye
ni wagati an ka jɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ tiɲɛ don mɔgɔ si ka feerekɛla si ka ala deli tɛ ka fɛnkolon feere mɔgɔ ma mais a bɛ se ka tiɲɛ sira min o tɛ kɔnɔdimi ɲɛdimi de don tiɲɛ don mɔgɔw mana ka wari di ma kɔni kan ka fɛn ɲuman de d'a ma an kɔni bɛ ala fo parce que o filɛli ma ca anw bolo yan anw bɛ ala fo la mais a ci komi k'a fɔ ko a ti ka kɛ tɔw bolo parce que a tant que i bɛ sugu dɔ bureau kɔnɔ o b'a yira i ye suguden bɛɛ ka ɲɛfɛmɔgɔ de ye a ka kan i ka kuma ni bɛɛ tɔgɔ ye an bɛ a fɔ bɛɛ ye bɛɛ ka dusu da maliyɛn bɛɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka kɛ mɔgɔ kun kelen ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ bɔ nin wagati in kɔnɔ cogo min. Lala Kuyate. Samara. An balimakɛ ka kuma filɛ. A y'a fɔ cogo min na ɲɛdimi kɔnɔdimi tɛ. Kosɛbɛ. Ne ko n bɛ se ka ladilikan min di yɛrɛ ma o ye ne ni e cɛ ye question dɔ sigi an ka to ka wari bila an ka pano sa an ka batterie sa kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ bɛna question sigi an ka kɛ ten ɲɔgɔn tɛ nin ko in bila ma Lala Kuyate degun ni gɛlɛya b'a la ɲɛ t'a la bilen ayi courant kɔni non ça va pas mais ni courant tɛ ji tɛ mais min yɛrɛ ka gɛlɛn ni courant sɔrɔ an sera k'an ka fɛnw charger awɔ ka jiw ta k'a bila an bolo a b'a bɛɛ ɲa awɔ o de b'a min fɛ yen question sigi ayiwa n bɛna daminɛ bi awɔ n'an ye ni n tilala bi hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 10 ye o de bɛ n jigiya n'an sera ka k'o bila a kɔrɔ voilà parce que min b'o la Lala Kuyate kosɛbɛ waati sera awɔ bi clip du jour filanan an ka jalen kɔ komi waati sɛbɛkɔrɔ sera awɔ o la an bɛ bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase kanubagaw ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn y'i sigi ka jɛmukan in ɲɛmada bi k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la an b'i fo fi i sigiyɔrɔ la k'a fɔ an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni waati min dira an ma ɲɛmɔgɔyaso fɛ o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ɲɛmɔgɔw kanubagaw bɛɛ ka foli bi yan n'Ala ma basi k'an na sini n'a y'o yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kunnafoni tɔ ninnu kan. Lala Kuyate k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn nin waati ka kanubaa cɛman ni musoman fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a fɔ cogo min na waati gunbɛn ni kuma caman tɛ bɛɛ bi o la bɛɛ lajɛlen k'a ka fo sɔrɔ dakuruɲɛ kelen a tɔgɔ n'a jamu na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bi taa an n'o bila yan ni Ala ma basi kɛ su na u na segin jɛmukan in kan sini 10h 11h ni Ala ma basi k'an na n'an m'an ka jɔn yɛrɛ na e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka jɛmukan kura nin ko la n b'a fɔ a k'an bɛn sini 10h 11h.